il faut aller. Allez, arrêtez maintenant. Allez, on va essayer de Et le beau père, ce nous aussi dans la yard, nous pouvons aller. Ni arrêtez mon amanakoya. Ni ni la barala. Il est ni c'est non, c'est la quoi qui nous. Oh, mon gars, il est toi. Ouais, tu vois pas. Allez, arrêtez maintenant. Salam alaikum. Waalaikumsalam. Balik Pak. Lu balik. Kan Mimi. Abel. Ça va bien. Koga. Ma. Ma. Ya, ini masih. Kau masih dah? Masih. Di mana? Masih. Ada. Ami kau ambil ini tak masih. Ambil lah. Barang apa ini? Bukan tadi dah. Hah? Ini nama tak besar. Ay, para yo para. Kamu sebelum nani, anak saya kalau, Ay, gimana ya, Sa? anda yang langsung. Ay, aku tuh masuk ke boleh dulu mau kota. Memang não tá nada. Dia bukan mungkin. Oh. Barawe. Yang sampai mau dia bang barawe ini. Oh solita. Nah, mau ketemu dengan saya kalau amat dulu juga, amat dulu yang firman. Wala. Iben. Tayo pun kelara saya. Lu balik mana? Hah? Mana? Anak patron. Oh. Ko ciyo ce fa filan ce gai ngace amen bisa wali ne dira kene ga mata na mani bi no keluar ngaja ko chefan ya Allah lakini ko almasio ulufani ni opération chef comment dire ma to kama to tanto na muso nga dumuni mani afa avant ni ngali sika kata mala kama wodo na tinda sika kaya Kulubali est-ce que d'autres ango moko tango sa na fine kana to ka balika kuma fi yerema ta kama ko flel da blasa angata mais Kulubali sama se chefati ha ti do ba fo kan jatike al sama se yoro ina ina tugu motoro sa yalla Kulubali yere ngi mangi ibo chefati ki bo di ngi mangi go di même fine ni ngata bali aba wuri ka bo sigida ka ngere de la dangata Kulubali ngi mango do ba anko mais de la j'ai muso na Kulubali machallah ko de Kulubali tala ki mi ya ci foi wallahi ma fay kanela jerre Allah bonsoir Ça va? Bonsoir, Andy. Merci. me dit que ika chefan kadi Ya, ini kan chefan kan dia yang tadi udah. La fille ngo alma chefo petit nimne ouais ici patron Ayo sih gitu. ni chefan ni joli ole muga ah kani sigi ko do sirama ni wara ga jam ni si en fait patron 500 Kulubali tele sa voilà mena fi ça fisong yere ga dota kelen da go nyimi yalla Ira chefan dia nunca dia. Ini bala-bala dia ready. aha ya ko to Kulubali abe de yere yalla ma fa la c'est ça patron Kado ora. a compter trop ni ba compter trop Ka konti tu. a compter trop kana ni re Ai dia ni. kana ki yere ma jugu wallahi a compter no fe trop Kulubali ma lo ni tan wallahi yalla Kulubali ha je ne so ga jan so vere na ma ne be dumuni mi ngo saga de bula ki nyere be figi gise ima ite ka janya wo flam bebla la nye abe dumuni ne nde dumuni ma so ga do madam Ayo mano kone. ima fo ga dumuni ma ndo nula wallahi patron ego Oto ni. o dama ga sulu wara chama di kelen wara non ni man dumuni nunu ni ma to ga nunu dun ha ka do fara vitamine ga bila sega ben fa e dasi laje asista ka bobli ni be dumuni segeni na ma wo wa fa bela Amano kone. nte dumuni duma so ga dun madam amutoni fasali kana nga muso ko kuma fo yan sache mi kana plan na bi ka kana muso ko kuma fo patron ya fama ay iti yoro kile
So on dit muso tembolo mais c'est kana dumuni ngone yara bara ma no ngone ai sa bisa ke ko rege muso abaka kuma ba ya pa mi wala ne ba e ga lenga chao ni woro jona dando ko genna ko genna ngan dum woro jena diga fle ni ma dumuni mo soro wa dum am se mo ara ma dia ga ku ba c'est pas dum c'est pas dum adam soro kan dum ngo c'est pas dum wallahi c'est fa na ga wanta kan da ay data wallahi data ka do wora madame an na wargo mo bi gono warbe bobli gono aba kono oh yani barage yoro ne mo ida kono ai foi te da kono ne mo ida kono ni mun ne da kono hey na oh ferege warkula ni fula kakala bi kuna ga ferege nga warkula abina utigi ko mo ka chefan kara kono tantu ko de la no bara dai ni ite ta ne ta to ne ga warbi ni an chefan dun ni fale no ne fale dere design iye ni fana ke tugune kulubali ma amata kulubali era la mere era na time Wah, nasu mina tasukula. ma era shiro ni tuna ernia so kulubali anje korbaise ma ameritan la era no Ni ganga nasu wa jamila tanganansa. mani tuna kuni shiro ernia era ai Ako dogo dale tiga mine pe ako da barage yoro la. tera ti jalon diga Kamungenna. Atina ti galon diga wallahi tera ti Ebi shige ko. E flomi su sara ebe su do tere mena. kuma bo Ko ko barato. tasu la ole fani wa militar la No be tal kali no. yoro et kata sukula ani go wede ko la Ni ko da barage yoro la ni. mo ti ga fe ko muso Kulubali barage yoro. ko bulo bere te fo muso yana e go tuemen O ma o sara funi kalo sara. Ube ni sai ni mara ro sara. Bueno, a mí me trae un solo bueno, mi está para la wali ta finalement era so ma gwenyo ye ka wala am tede ada sek go le wali ale abiga datu banya abanya datu chama Ko do na ku ye minge Traoré nsula. Traoré. Ni fuma na ke mi membulo dani sagala. voilà dubai infraction sans doute kaso kulubali santuru ka no ata dabla transition ik projet bim frodi e bara magana bara mina ngati jaman ba be kala ma to wanda akulo mboga ja ere kulunda jine kulo ibi ulunda free tanto ha
Bon i ka nin kulo bolo yɛrɛ t'a la yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ ni bolo tigɛ sa ale ni client dɔ bɛ na ale wuli ka client sama ka gɛrɛ sa wuli k'u sama ka gɛrɛ kulubali ka wuli ka client sama ka gɛrɛ ni fɛnɛ ma kɛ dɔɔni mɔgɔ bɛ sɔman fɛ dɛ wuli ka client wele a yɛrɛ fɛ dɔ a bɛna fɔ dɔ bɛ na dɛ Hey, patron. Permisi lah. Pak. Gimana? Alhamdulillah. Ini beda dengan babi. Kamu jangan dicuri mana segala. Ale ya? Nali ya fitu mo drone. Kau deh. Angkat tanya apa drone. Juro jasa. Nah. Akan nali mancang. Mau dibawa ni kena. Bismillah. Bismillah. Isi ya. Kamu Imani, udah mau tuh di besi intorola. Iku mau fo? Bon. Atoi. Yai. Belum balik yai. Nyai. Yai. Nyai. Ike pew n'a ye fɛn fɛn f'i ye kolon na kuma ka taa n'o kelen t'a cɛ Yai kulubali. ɲɛ bɛ nin na Yai. N'a cɛ ka diɲɛnatigɛ filɛ nin terikɛ. a bɛɛ de filɛ ɲɛkɔrɔ nin ye dɛ An k'o bɔ a la fɔlɔ. Dugawu kɛ n na. Kɛmɛ fila di ta an ka kolon jansan n'o ye. n ko de kama a boli ma fɛ ɲimi dɔɔni kɛ dɛ Ni kɔni e kungo ni y'o yelen. an la karamɔgɔ an kalan na deli awɔ a bisimila N terikɛ. E ma bɔ yanfɛla fɛ ka na. Awɔ kɛra o kɛra. A natɔ sabara fila tun b'a sen na. Kolon bɛ yeli kɛ dɛ n terikɛ. dɔw de f'i ni nin min f'i ye kolonko la taa nin don kelen m'a jɛ A filɛ nin ye guloki binkɛnɛma tun b'a la. kolon yɛrɛ jancogo dɛ a furunin bɛ fɛ ka bɔ dɔɔni kan e bɛ fɛ ka don lafiya la dɛ yɔrɔ Awɔ. i ka Kulubali de bɛ kolon dɔn ne de b'a dɔn. A ye min fɔ tiɲɛ don. Tiɲɛ don yɔrɔ. Tiɲɛ don. Mɛ n kɔni bɛ kuma dɔ de f'i ye. I bɛna taa yɔrɔ min na sisan i bɛ t'i bolo don fɛn fɛn la. A filɛ nin ye. A bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo. Ni kɛmɛ wɛrɛ b'i kunna o d'a ma tan tɔ. Ayi kɛmɛ. Est-ce que an t'a kɛ 400 si? Kulubali ni cɛ nin ye dondala de ye dɛ. N'i ye nangamaden tagamatɔ a tɛ fili yɛrɛ. Voilà, a ye hɔn na. Karamɔgɔ an b'a fɔ ka taa ci de la. Aw ka teliya. a y'aw muɲu sa a y'aw muɲu E b'a fɔ ko ni n taara n tɛgɛ don fɛn o fɛn na. O kɔni o to yen o bɛ ɲɛ i bolo de. N bɛna sisan. Na i ka saraka f'i ye. Saraka fɔ a ye karamɔgɔ. e yɛrɛ ka nin kɛ sa karamɔgɔ nin lajɛ N'i ka saraka banna. karamɔgɔ i tun nin t'anw lajɛ ta kɛ nin fɔlɔ. lajɛ min n bɛ ka layɛ de sa Kulubali to yɔrɔ kelen. Karamɔgɔ. ni i t'anw ta ni tɛna Ɲɛma anw ta kungo la sa. I ayi ci yɛrɛ filɛ an bɛna koyi an mɛnna yɛrɛ de. a n'a tɛna ɲɛnabɔ an kɔni an ka taa bayi ni tɛna ɲɛnabɔ a Terikɛ ka taa i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ da. dɔɔninkɛla sɛbɛ sɛbɛ I bɛ t'i bolo don fɛn fɛn la. a jɛ ji ɲɛma jɔlen de la mɛ o cɛ fɛnɛ b'a sigilen bila yan nɔ ni min muɲu i tɛ si bɔ sɛfan na dɛ mɛ ale fɛnɛ Kana wari foyi di karamɔgɔ wɛrɛ ma bilen. N y'a mɛn. an ka puse ka kɛ A gɛrɛ. karamɔgɔ i ma sɔn ka saraka bɔ fo cɛ O to yen mɛn. An bɛna min bɔ ninnu kunna. Ne ba n ye min f'i ye e ta la. Kulubali i sigi. N ye min f'i ye i ni dalen bɛ cɛ min kan a b'i furu wa ɲinan san yɛrɛ tɛ yɛlɛma n'a min furu. karamɔgɔ ala k'o kɛ o daga wuli kolon ko k'a ka wuli k'i jɔ Wa e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ dɛ. karamɔgɔ I fana bɛ dɔ sɔrɔ ko in sen fɛ. karamɔgɔ E ka mariage kɔɲɔ wulunu o dɔ b'ale yɛrɛ kan. Aw ka teli Ala k'a bɛn. kolon ko k'a ka wuli k'i jɔ O to yen mɛn. J'ai peur. Ne bɛ fɛ k'an ta lajɛ quoi. Bon ne ba. n'i sigi patɔrɔn Aw ka so bɛ fan nin jumɛn? ye karamɔgɔ ba de kɔfɛ ye k'ale i sigi a bɛ tila ninnu ta la sisan Sira b'a bolo a bɛ se ka taa.
Ma to ɲɛna bɔ cogo wɛrɛ la. Karamɔgɔ nin filɛ nin cogo ni ma fila ni saraka kɛ nin karamɔgɔ a ka baaraw tɛ ɲɛ dɛ. Ayi nin ta ka ɲi ta nin ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ la. Non, an bɛ na fɔlɔ. Ninnu. Yo. Afei na ne wari minɛ muso wari bɛ minɛ cɛw la wari tɛ minɛ musow la ka i jasigi dɛ. I sigi yɔrɔ kelen. Karamɔgɔ ka wari minɛ muso. N terikɛ ça va? Ouais, viens faire. Kɔri baasi t'i la? Ouais, bon, ni basi tɛ ne tɛ s'aw ma yan. Ni y'a dɔn ko baasi b'i la. Ouais, dɔ fɔ. Basi de y'a janya o. Ni yɛrɛ ye basi de ye nin janya ta. So la tun tɛ nin bɔ. N terikɛ. Kulubali. N terikɛ. Oui. N bɛ min f'i ɲɛna. N'i sera so. I bɔnbɔnsi min filɛ nin ye. I b'a di ka bɔ yen. Non, bon, karamɔgɔ, i ma min faamu so tɛ ne la de quoi, o de ye problème ye. Terikɛ ma ne ka kuma faamuya o. Mais i bɛna faamuya kolon ka kumaw jɛngɛnen don adamadenw bɛ kuma faamuya cogoya min na n'an m'a faamuya cogoya min kelen tɛ. Ne ko kɛmɛ tɛ kun an ka kolon jan sa. Karamɔgɔ, n'i ye ne ka kolon jan sa, kolon de bɛ ne ka wari jan sa fɔlɔ, ne bɛ sɔrɔ ka kolon jan sa. N terikɛ. Ayiwa kolon datugulen don dɛ. Ah, ko kolon ka dayɛlɛ dɛ. Nin da yɛlɛmani kan o. Kulubali fɛrɛ kɛ i ka nin lata. Cɛ ni kan t'aw t'a fɔ ne bɛ taa dɛ. Mais patron bɛ ka min f'i ɲɛna. I kulo tɛ moriburu fiyɛ kan na. A ye dɔ mun mɛn. Bon ni nin wagati sera an tɛ layɛli kɛ. An tɛ layɛli kɛ. Bon ni kan t'aw da aw bɛna aw sigi mɔgɔw ka sira kun na mun. An ma sigi a ye kama dɛ. Kabisa an ma sigi a ye kama dɛ. Nin bon kɔrɔ tɛ la dɛ. Vieux père. Nin bon kɔrɔ tɛ la. Vieux père. A bon. Est-ce que bɛ kojugu don? Ni ma n bɔ kɔrɔtɛ la, ni fɛnɛ m'i bɔ gabakuru la san pɛrɛn. Est-ce que bɛ nin don? Ni b'i bɔ heure kelen dɔrɔn de b'i bolo. Est-ce que nin bɛ ne dɔn? Wuli. N'i kana maga na. Droit de b'an bolo. Fɔ k'i bɛ polisi wele sa. N'i magara na ne ma taa n ka wulu bila ka bɔ. Kulubali polisi wele nin kama bɛ nin. Téléphone yɛrɛ karamɔgɔ téléphone bɛ min? E yɛrɛ filɛ téléphone bɛ min? Kan t'aw da aw bɛna aw sigi manamana ko la mɔgɔw da la. An tɛ mɔgɔ fu ye dɛ. Droit de b'an bolo an ka layɛli la. Taa ka bɔ yen dɛ. I mana denja belebele yɔrɔ o yɔrɔ. To yen ni fara ɲɔgɔn kan joona. An cɛ. Ne ba ye sigi. Nin ye suraka de ye walayi. Surakaw bɛ wari dɔw bɔ karamɔgɔ. I ma deli ka suraka layɛli kɛ fɔlɔ yɔrɔ. I ta kɛ dɔɔnin sa Kulubali i sigi yɔrɔ kelen. An cɛ ne ba. Kɔri baasi la? Alhamdulilah. Ne ba ne y'i natɔ ye depuis i ma se yan fɔlɔ. Kulubali tile yɔrɔ kelen. I ko ko ne ka to ka kolon lajɛ ko ne bɛ kolon to yen. N ba n y'a f'i ye cogo min na n y'i natɔ ye depuis i ma se yan. Mais i nakun n'i y'a fɔ dɔɔnin o bɛ kolon yɛrɛ walawala. N'i ye ne sera yan ne cɛ kelen ko wulu. Hali wulu ka fisa n'a ye. E tɛ ne wulu ɲɛ t'o la ɲɔgɔn sanfɛ. O ye cɛ de ye tan. Wa wulu bɛ ko jiri la. Hali k'i ko o la o ka fisa i k'i ko ne cɛ ko jiri la. Kolontɔ ma nkalon tigɛ o. Depuis Kulubali a ye nkalon tigɛ. Ayi ale wo. Ne cɛ kelen don ka ne tɔɔrɔ ka ne sigi ka dan sigida la cogo min Ala de b'a dɔn. Ne b'a to n y'i cɛ ka ko lajɛ k'a f'i ye sisan. I b'a dɔn ko dangaba de bɛ cɛ in kɔ a kan. Kulubali dugu gosi siɲɛ 3. N bɛna min fili sisan n b'i cɛ ka diɲɛlatigɛ wara sisan k'a d'i ma. I kan ka solution min sɔrɔ a la i b'o sɔrɔ a la. E ne cɛ n'a teriw kelen don ka ne tɔɔrɔ si so kɔnɔ. Nin y'o bɛɛ bannen ye. Ɲɛ bɛ nin kolon min na i cɛ a bɛ sunkuru tigɛ. Ni e yɛrɛ filɛ ni yɛrɛ tɛ sigida muso to yen. Sigida muso si to yen. A ma tɛmɛ ni min ye. Ni kolon min filɛ i cɛ a bɛ ŋanamu kɛ. Ne fa kelen don i n'a fɔ e bɛ ne si so kɔnɔ de. I cɛ filɛ nin ye. A b'i cɛ kɔnɔ a b'i e kɔnɔ ko wari t'i cɛ kun wari bɛ nin ka fa sɔrɔ. Wa e b'a dɔn ne karamɔgɔ ni ni muso ma fɛɛrɛ k'a cɛ la a b'a ka furu sa tile ka diri. I jɔ i cɛ ka di. Ne cɛ yɛrɛ ka ne furu sa. Banna kolon watara. Kulubali i sigiyɔrɔ kelen. Ne ba i bɛ mɔlɔya i cɛ bɛ mɔlɔya hali a tɛ mɛn. Ne cɛ bɛna mɔlɔya ne wa ne bɛ mɔlɔya ye. I cɛ de bɛ mɔlɔya ye hali a tɛ mɛn. Karamɔgɔ ma jan dɛ. Don jumɛn? E ka heure lɛ tantôt. Heure kelen ɲɔgɔn dɔrɔn. I muɲu dɛ. Heure kelen dɔrɔn. A bɛ se ka kɛ n'i sera so sisan. N bɛ muɲu n'Ala sɔnna ma n bɛ muɲu. A bɛ se ka kɛ n'i sera so sisan yɛrɛ i cɛ bɛ mɔlɔya ye. O tuma na an ka filɛli banna.
Filali ka ban wa? Ni janfa yɛrɛ janfa ni siyɔrɔ. Janfa ni yɔrɔ jumɛn? Karamɔgɔ i tɛ kolon ne ka ɲɛ. Ayi janfa ni yɔrɔ jumɛn bɔra? Ni cɛ ni muso. Ko janfa ni yɔrɔ jumɛn karamɔgɔ? Kulubali i b'a dɔn i ko n ka kolon lajɛ ka ɲɛ jɔ ta kolon bɛ fɛ ka. Awɔ kolon filɛ kolon bɛ ka kan min fɔ sisan han i b'a dɔn ne t'o ɲinɛna. Kolon ma kuma laban bɔ a karamɔgɔ. Walayi Jɔ n ka ko Kulubali bɛ taa. ayi n bɛna sisan saraka dɔw fɔra min bɛ sa joona ka na walayi i boli sisan karamɔgɔ. Karamɔgɔ i ko ne cɛ bɛna malo ɲini de. I cɛ bɛ malo ye. Karamɔgɔ a bɛ malo. A bɛ malo buga a ye fadento dun ye. A b'a dun n'Ala ni kɛra jɛra n'a ye fadento in tɛ yan ne yɛrɛ de b'a tobi ka n'a sigi e kɔrɔ. Awɔ. Ma Kulubali ma ma ayi cɛ bɛ malo ye ne malo la sa. An ka taa sa. Ma kɛ tɛ sa malo ɲini sa. Buwa n ka taa sa. An ta. Ni jɔ an kɔrɔ ta Kulubali taara ni ka wari. Mun ta? Ka wari bɛ. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni. Monsieur Koulimonta, vous voulez les camarades? Qu'est-ce que monsieur Nyele est là? On est les camarades là. Tu vas encore tenter la bonne avec. On t'aura même pas de la monnaie. Et puis non. Aïe, ma gueule est très bonne ça. Dis malade. Mais vous voyez là. Tiens, comment allez-vous? Kanakma. Non, SOS. Il est national. Ok. Mais attends, bon là. Mais on va voir.
Kena tu kan jadi flag sih ngore. Ini lagi di kana tu ngabai anwar ko wala. Abi bonus no wala wakati wakati. Wa fa ndu ya rafu atna. Lagi dia tiba. Semua apa Malaysia? Ah? Buat. Kulibali ga kene kono. Fana ka kene kono. Aya bano. Muni ka kono. Lagi tiba. Si bas no wa intia. Oh ni ne mo ko mi na ka ba do. Yoro dongo do be ta bara yoro la de bara do. Ha? Ko mi bara ta ola jien dongo do. Aw be bara kura de kulibali ida do bara ina ga nyi ko nyana do ni. Asa ai ko an maison police là. An do amara ebe anno. Bua e gida de sa. Bida maison police. Kulibali aw be bara kelen jumani la. Comme bois flan. Allez, quand le flag est pine colla. Iba doga ya matere. Menye cho kuma to ita. Kalaban ci do fana do zuru. O ko mi barakelen tawla. Aw be barabe don non ga wata kalo flag e pine colla. Aw be da klik ga dugene frana. Aya aya o kele goni. Anga yoro fra wore so o ga dire sine. Karamo be temi muso ka ko be kare ni na. Kubali. Na yoro fra na ko ya yoro fra na yoro fra. Wọ́n fi àlùkù máa yìí. Náà yóò fọ ọ́ ẹ̀kọ́ rẹ̀. Ṣé ìfẹ́ sọ yìí ní fúlàn kò wọlé? Ọmọ ayé fúlàn lẹ́sà. Ní àfihàn tẹ̀mùsọ yìí tẹ̀mùsọ tó yìí nù. Àwọn ọ̀rọ̀ yóò fọ àwọn yóò fọ àwọn. Ọ bára kiri sọ ọ́ ìdá. Tiwara yóò nà ní yọrọ yìí. Alábìyẹ. Sọ̀rọ̀ yóò yà ní bọ́ nà ní yọrọ yìí fún ayá lóòrè. Wà á wọ́n jẹ́ muso. Ninga ka foro na labai ni ke kulibali sai ni ce masiya a fara yana ta ce maka plastiya kene ma Ndi bo to no su to ka tuma aka tuma wele ka tuma ayi ka sabe na foro ro sabe sab bo tara pinjana ko ne ma ba le ba ko wallahi no mo fire ha kulo ni o fe mo ta eswe yana e ba fu ki la bia ki la fusa ka mo zo ni bo kulo ni ni ga jere ko la Kulibali jawala. Inje wala le kola wa. Kulibali kenema. Kulibali kenema. Ni fa na ma ni na bo sa no ni na bo ye chem na juita ni ma ka wasa ni ma fa chem musula ni ma ko na chem musula
Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Ko a kɛra cogo di? John Pololo ni ko in yɛrɛ taara ka ne bolo dan wallahi. Mais o bɛ se ka taa k'i bolo dan cogo di ka ne to yan? Ne de ye Ala minɛ ka taa bangi la ka taa pɛrɛ juru ta dɛ. Ne de sera. Ni hadamaden wa nin ye mun ye? Sigida in na i b'a bɛɛ de ɲɛ la. Ne de filɛ ka Ala minɛ ka taa juru ta dɛ 2 millions. 1 million sara. Nka 1 million do ye John Pololo ne ma se k'a sɔrɔ. Sisan n'a sɔrɔ n'i bɛ se k'an jigi tugu ka wari dɔ juru don na kɔfɛ hali ni m'a sara. N y'a faamuya. N b'i jigi tugu n'Ala sɔnna a ma n bɛ tila ka wari d'i ma i y'a mɛn. I bɛ faga jatigi an ta tiɲɛna an ta tiɲɛ cogo di an bɛɛ jɛmuso ma kɛ e jɔn jɛmuso ma wa i bɛ faga dɛ i jɔn jɛmuso e ne kana cɛ ka kɛlɛ min kɛ i n'a fɔ k'e bɛna ne faga o la e m'an bɛɛ mun i muso ma ɲɛna a kɛra cogo di kulubali John Pololo n'a bɛ ma ka mɛn na ne de ma ɲɛ mun na fɔ dabila yɔrɔ ne tɛmɛna ka sɔrɔ a ko buliki bɔlen ko kun na jɔn ka buliki mali John Pololo tiga dabila kulubali tiga dabila i bɔ a yɛrɛ fɛnɛ i nana ka fɛn k'i kɔnɔ jɛlɛya la e ne de kɛ u bɛ min u bɛ min est ce que n'a tigi yɛrɛ b'a yɔrɔ la e jɔ i ka tigi bɛ jigin kulubali u bɛ min i ka sa kulubali ko bɛ min sokɔnɔ kulubali i ma jigin a la i ma jigin a la wa i ma jigin a la u fɛ sokɔnɔ min fɛ kari kunna kɛ ne tɛmɛna ka sɔrɔ u bɛ da de la sa ko kun da de la yanni minɛ e bɔ n'a fɛ e muso tɛ an bɛ kɛ tɔw la ni ne san to yan nɔ i ye tilaw de muso i y'o fa e ma kɔn da o la ne ye mɛtiri ye e kalanden c'est difficile. Il m'a bien ça va. Regarde. Il était là ça. Non, c'est là. Ah bon, quel est le oui. Oui. Il doit pour le c'est là. Regarde. Tout est là. Jinga il était là. Kulubali ne ma kɛlɛ la ne ti ka se ka dingɛ yɛrɛ ta kɛ cogo di i jɔ an ka entraînement laban ye gɛrɛ koro ta i ta kana sɔrɔ dɛ koro fili ka na kulubali ne la an ta kɛlɛ kɛ sunjɛ min faga yɔrɔ la i n'a ka taa kɛlɛ an ta nin kama kulubali an ma se fɔlɔ sa voilà. Tu vas te dire que la nia, il y a de quoi fouiller là. Non, non. Ah, vous n'y allez pas qu'elle est là. Mais il faut la faire. Pour le salaire de ça. Yanni do. Yanni tɛ yan. Yanni do. Yanni John Pololo ka so ye. Yanni a ka du ye kɛ. Don, maître mi kɔ. Don an ka taa. Non, fo su. K'i ka don. Non, n'o tɛ nin tɛ yan. E yɛrɛ tɛ ka maître yan. Da yɛrɛ ka don kɛ. En surveillance kɛ.
yɔrɔ pour que an ka fɛrɛ nin ma an ka kɛ i n'a fɔ an nana sigi ɲɔgɔn foli la quoi. An tile. John. Pololo. Voici là. Pololo. Comme il signe là, il s'est fait ma sala. Ah, c'è dico io c'è. Fama tu fai non ora. Da trava fai di video pololo. Ni jɔn dɔrɔn a bɛ ji di ne ma dɔrɔn y'i gulɔ a kan na bilahi nama jɛnna an fila tɛ yen dɛ jɔn fɛ yen kɛra ne k'i ma i kana tigɛ i yɛrɛ la jɔn John Pololo a janga kun fa an fila cɛmuso ma kangare de mana wula ka kɛlɛ continue jona mun de kɛra an muso an fila cɛmuso ni bɔ to ne to ko dugu cɛ ha Kubali na ne ma ke fama mun de kɛra sonu ko la ni mɔgɔ tɛ fɔlɔ sonu ko la ni mɔgɔ tɛ est ce que fataw la walimuso fo k'i san e tɛ bilahi tɛ kuma walimuso fɛ fari b'i la e bɛ kuma maa fɛ ni yan i ka setiri bɔ ka yan sa est ce que an tɛ taa nin feere ayi a tɛ feere an bɛ nin ci fo an ka bugɔ ayi i jɔ i jɔ sa to yen an ka lamisɛnya siri la sisan ne bɛna e ka du kɔnɔ i bɛ sɛji ne bɛna e ka du kɔnɔ donc e b'i sigi sɛji kɔnɔ i bɛ ne sigi kurun sanfɛ kelen ka e yɛrɛ John Pololo ye depuis nana sigi la est-ce que ne ta seri ma kelen ka la e nana i bɛ kuma walimuso fɛ kelen ka la o t'i bɔ dɛ i bɛ taa n'a ye kuɲɛ na ka e ma ko fini gulolen kun na jɔ an ka lamɛn ka i k'i bolo lajɛ ka bɔ an ka lamɛn an yɛrɛ b'a kuma muso jumɛn kan ni e tɛ ne m'a fɛ yan sa ko ma jama jigi donc i tilala n y'a jɛ k'a jɛ n kɔnɔ taa ne Kulubali a tɛ ka fiɲɛ sama Kulubali a tɛ ka fiɲɛ sama i hakili sigi sa e ma fɛn kɛ dɔgɔtɔrɔya la n'i ye do k'a la to n ka ɲɛɲini k'a ɲɛfɛ ka su b'an bolo Kulubali faga bon an ka taa sa n bɛ min f'i ye a kɛ i n'a fɔ an ma tɛmɛ kare kɔnɔ yan nɔ an mɛn ni an kun tɛ yan nɔ an ka taa an ka bɔ yan fɛ sinon an natɔ ni dɔ y'an ye yen fɛ dun Pai. Ai sabara ko di bidal. Ai ni cem sabara kontik. Sabari di dabo.
D'abord, ouais. Ouais, ça va. D'abord. Ça va d'abord. D'abord, il y a une dernière d'abord qui est là. Oh, allez, pas paniquer. Depuis, c'est bon. Alors, c'est là, on va pas Dis, bois de pain. Qu'est-ce que c'est? Comment on regarde? Comment on regarde? Tu vas y aller. Oh, regarde. Qu'est-ce qu'on fait là? Mais je suis. Quand même, il y a ton frère. Bon ton. Il est noël libéré, il est libéré cinéma. Ma ne bɔtɔ ye jumɛn de fɔ aw ɲɛna. k'an mun taara diɲɛ de. Ne m'a fɔ e yɛrɛ n'i ka ne ka da kɔlɔsi wa. Ne bɛna da kɔlɔsi kulubali le nana ko ale sigiɲɔgɔn ko tuba dɔ bɔlen don yiri la k'an ka t'o bɔ yiri la. An taara ɲɛtuba nin ma nin wa. Kulubali ne ye mun f'e ɲɛna olu nana sogo la. E m'a fɔ ko ne kana se yan. I ye mun ka n'i sen ka du kɔnɔ. E ma ne wele yan. E m'a fɔ tuba dɔ bɔlen don yiri la k'an ka t'o bɔ wa. Komi e tɛ cɛ ye. E tɛ cɛ ye yɔrɔ. Kulubali o ye gɔrɔ ye. Alahu akbar. Aw tɛ cɛ ye. Tuba ni den kelen Kulubali bɛ dɛsɛ k'o faga. Fo Kulubali ka de e wele. Ko ne k'u bɔlen don yiri la. O na bana o. K'aw to kalabanciya ni kɔlɔbɔ ko la kɛ. Diɲɛ tuba ni bɛɛ bɛ ban. Jɔn kololo. Ça va? Ça va. Somɔgɔw. Kɔni baasi foyi tɛ yen. O tuma mun y'i sɔrɔ? Sigiyɔrɔ bɛ yen fɔlɔ. Moi c'est. Wa tɛ sigi yɛrɛ. Ko ɲɛna ci ɲɛna bɔra. Ci jumɛn? I ka cɛ ye min ɲɛna n t'a ka molobala la dɛ. A n'a terikɛ bɛ taa fo n fɛ yen ka taa jɛn na k'an bugɔ e tɛ na. A ye na yan. N'o ko na yan. Ale bɛ taa su. Ma ko su de don. Mun y'a kɛ su ye? Ma an taara k'an bɛ taa foli la fɛ an taara sɔrɔ a sara o. Ninnu ye bugɔli da ne kan. Ka tila tuguni peluw bɛ n fɛ k'o kɛ k'an kun ci. Ka sɔrɔ ka bɔ. U ye kun ci yan. Ne ma bɔ o kalama dɛ. N tɔgɔ kalabanciya la dɛ. Kori aw bɛ jɔn ni kololo dɔn. Nin ye kadiriba de ye jamana in kɔnɔ. U y'a bana dɛ. U y'a bana. Jɔn ni kololo n'i ye jamana in waritigiw compter jɔn ni kololo bɛ kɛ mɔgɔ filanan ye. E ma dɔn aw t'aw yɛrɛ dɔn miiribali kɔnɔ wo kelen ninnu aw tɛ poro ɲɛ aw tɛ poro fara poro ɲɛ aw tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ bi cɛ sigilen ka mun na. Polisi ko t'a la yɔrɔ. Polisi ko t'a la yɔrɔ. Polisi ni san fɛrɛ cɛ nin tatɔ yɛrɛ de ye polisi la. Jɔn kololo m'i deli ala ni kira kama. E fama ni fantan tɛ kelen ɲɔgɔn ma ye. I deli la. Jɔn kololo i deli la. Ala ni kira kama. N ye nin faamuya koyi mais ma a to n ka nin kɛ tan. Ni ninnu bɔra ne la sa ninnu bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de la. Ayi walayi i deli la. An tɛ taa mɔgɔ si la bilen o. I deli la walayi. Ne yɛrɛ dɛsɛra ninnu na. An tɛ taa o. Ninnu kɛlen don ka ne tɔɔrɔ cogo min ala de b'a dɔn. Kulibali yɛrɛ de bɛ lafiya la ne fɛ yen diɲɛ don o don. Ma ne y'a faamuya n b'i ka wari d'i ma nka ninnu kɔni ne tɛ yafa ninnu ma. Ayi Kulibali sa. Wa e ma dɔn e ye ne tɔɲɔ. N'i taara kaso. E ma dɔn jɔn kololo kan ka joli di ne ma. I taara wele muso. 1 million. Kana taa kaso la dɛ. 1 million. 1 million sɔrɔ bi. Ma 1 million sɔrɔ bi. Ayi bɔ ɲɔgɔn ta. Mais sisan fɛn bɛɛ k'i kana taa kaso la dɛ. N'i taara kaso i tɛ taa wele muso sɔrɔ bi. Kulibali ye min sen fɛ n sen ne min fɔ i y'a fɔ ma. N y'a f'i ye o walayi n y'a f'i ye. Ale ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ cɛ ye. Kɛ cɛ ye. A b'a mɔgɔ sugu bɛɛ korobara ka s'i ma. N ka taa n ta o. I ka nin dun. I bɛ t'i da kɛ. N'i tilala ni malo la diɲɛ kɔnɔ i bɛ t'i da o. Ne de ye furu wɛrɛ de mɛ furu. E bɛ jɔn fɛ yen. O de la n'i ka manama ko ye tantɔ m'i bamu Kulibali ɲɛna. I ka kuma majani kelen kɛ n b'a bila kɛnɛma n'Ala sɔnna. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni. Bois.
Et bois. Mas no ko yung trabaho ano. Allah akbar. Afa bina shi dingen na. Dumure dumuni nga sokono. Bo. E bois. Ma. Boy ga na dumuni ngere. Eh ay rete bore. Amna. E kuluwa ni police be no. Ibosa. Boni da batu. Ay don dumune sokona nga dumuni ya shenge. Ak ma man shi dengo la do ko ngele dongo ami dumuni nga sokono. Bo bay ne da batu. Ko pulo da sokora sa nye crochet do nye gogoro yere kala. Ay utu ga ko to. Kamuta de. Jan pulo ni police be ga ko to. Eh danyele bayan kuma danyele. Bo. Ima wo bogi ya so wani. Ala wonya so nyi guntara gogoro bilili wasa ngokala. Wallahi do wallahi. Ni be bon. Iti yo. Il fi aller les gars. Ça. Nakalaye. Amna to fana dun sokono. John Polo ma fe yana kan police be na. Muna ga police. Ay mi nge John Polo. Me ko sokono re. Kana dore. Wallahi ni ma. Ti yere ge che joli. Che ga bula che nyawo ita ko koyo musokura. Na ga na. Binge sokono ni ne kunyo ge koyo sula. Sang masuk ni. Nagi kola ni ba jam na. Sugo konti nana re. War kun dabu. Ni sugo. Tewo dija. Cheba ko yere bisiga geta. Ti fo nya yere. Budi iche. Manyafi. Ati ginyela. Boy ti yere ge dinya na mai. Abariga. Jono. Jome. Ni ko mo jongo. Ni ga ni ngo. Jono. Como te ben? Iti tadi di wa. Kamu? Soti bora. Kulubali. Ni boro ni kulubali nungu kile loka beme meni kiga. Kulubali so mo kenela. Tai kumadi. Ara mona be. Kulubali ko rewu taram. Ne ndara Libreville. Wallahi. Kulubali est-ce qu'on met datu? Ka jon datu gudi. Na le ni ko fi. Kulubali so mo kenela. Dojona sa. Subira sa. Dojona. Il vient faire ça. Qu'est-ce que livre vie? Wallahi. Tu John Polo amasi en follow. Madu. Comment le venez là? Ouais, ni. Kalau bantu koron. Ya wa. Wallahi. Kulubali semaine clé de relation. Semaine clé. Wallahi. Tiga sigamo. Muna. Quand on ngela na police blala no. Wallahi. Ay ne ma ne ko ngela jere. Wallahi kuma fara. C'est la livre vie. Ache mo san ko da. Ma jidi anye. Wallahi na fina ma fumsa wallahi. Ama gamle sa. Dela ma fumsa. Wallahi. On t'a ma musuri wallahi. Ni ele bete musura soro le wallahi blemo ga sperfi. Ni no do ira. Tele mina bosa am soma ya ta de chima ma libere bi ko ni faga wallahi. Fem sarga boko. Ngema se jobola. Sama se jobola. Ni to do lo kana ni. Donc allez ni fini mata. Allez ni fini. Ayake. Wallahi bilaka. Buli bali be ga buto na asrafla na so wallahi. Ni kaita. Ni kaita. Masih kau boleh muka sini, kau jangan dulu. Kau cewek, coba kalau lapar.
kulubali ni ɲɛmɛ nin ko in na cogoya min na kulubali hali an bɛ kare kɔnɔ an bɛ buruburu minnu sɔrɔ k'o bila an kunna kulubali an tɛ ka se k'o si sɔrɔ bilen an tɛ ka se ka bɔ kɛnɛ ma kulubali e bɛ fɔ ko e semaine kelen de nin so kɔnɔ semaine kelen bilahi n bɛ so kɔnɔ ma hali sen bɔ kɛnɛ ma an bɛ dumuni kɛ so kɔnɔ kulubali baara ma kɛ nin cogoya an ka taa jɔn polo fɛ an ka yafa deli a fɛ o ye hakilina ɲuman ye wa wusa n'an datugulen dɛ mais i muso nin kɛnɛ nin ma diya n ye dɛ musokɔrɔw filɛ an ka taa bɛ nin to yen wara dɔ bo tɛ dɔ wusu de an y'a jɛ an kelen i yɛrɛ fana kɛ cɛ i muso bolo sa buwa i yɛrɛ kɛ cɛ i muso bolo wallahi ne kali to sa cɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ jɛ dumuni na wallahi e ti jɔyɔrɔ politique la ni dumuni ko ye fɔlɔ n'i taara kaso la i bɛ dumuni sɔrɔ ka dun yan astafurulayi bɔ kaso la ta an ye mun juguman k'i la an ka taa yafa deli John Pololo kare ni lajɛ n'a sɔrɔ policier tɛ yen nɔ filimatigi don wa n b'i faga dɛ yala i tɛ bila yɛrɛ mais kulonkɛ de la sa kulonkɛ yɛrɛ tɛ se ka k'i fɛ yɛrɛ Kara design i ye nin fana kɛ tuguni i b'a ma kɛ cogoya min na i ka don fɔlɔ i ka taa ni polisiw t'a ɲɛ yen nɔ yɔrɔ ko yɔrɔ don sa i b'ale ni polisiw bɛ yen nɔ han n'u bɛ ayi don Pololo so la de ah ouais ay la fois elle est fin de savoir wallahi Allah Pololo ko ba sidi la de ma du mba Pololo so lu Pololo de nu alhamdulillah wa ba foi tu la ha amena abaka polisi polisi wa bueno, ni kokura de sao. Wallahi, sura anta kata bwana. La kokura ngari bwa ko jugu. Wa hekisi. Hekisi. Koro ko ni bwa de kaka bwa sigi. Wallahi. Sigi sa. Abla sigi. Allah. Ba. Maula me. Commission da na ambora no. Amase ga no famia. A comme qui veut police ou les policiers a tient la vie à femme en boulot encore nyame ne ko planga la on te police boulot ko planga la ay dor ko yesi a mando la re ay ma mo de ga mo de ma ne ga mo de ma ga mo fone ne ga mo sinon wallahi ni yaki semaine ni ma sa moko asungurua kaka moko la sa ta doba Allah wallahi wa ina wado de on dit donc ba so wete ba ay fin ese me malade Pololo manyina ma dalu tinya bibili wa la e ba do ala fara langa wi wallahi billahi na mi mi an soro ha ala hina na yafara isga tika nege ya mo ina ma dunne ne ke furu ba yoro ala mo ke ma bate an polisu kana bokon na la re ayafara ni ali yafale be an ha kunci wallahi ni maro ala fara langa na ha wallahi na jimi ma fene ma kana so an fene fere fambe fe a ce mun wallahi fen jone an fula je fen wali don la Pololo wallahi sirana majina madu wallahi majina madu di wasoro si jali wallahi Pololo ga kusio jali wala sale ave ke bara na jita wallahi weche kon la mo la mo ya awo ni duna na ni fe ji te fiena oro wala wallahi Ausgehen. Kubali aroni shi. Ausgehen sa. wallahi
Qu'est-ce qu'il y a? Isso daí que já foi. I'm free, I'm free. New offer. Molanglo. Come on, go get a camera. Nyamure. Ufari bukange angata. Kara design. Iye ni fana ke tugune. Kara design. Iye ni fana ke tugune. Kara design. Iye ni fana ke tugune.